o jango Ibrahim Boubacar Keita hali ako ni kuma min volevle ni mina ke hakilina kuraye sabula ni mina dana bakura da Ibrahim Boubacar Keita ka o nangara ba kuma minu ni nganamu kuma minu volembe e kada bi jamana kundigi mafiya kosobe hali o note Ibrahim Boubacar Keita aduna ma ngama hali tuni bi gela kono aya kuma se korofo ako tuni abi kale anama je kuma warko kuma madelika temu ni nyuanje o madelika je barama mi ngoni ndo o tebila ko yetuni ya a janyando akonindo ngalotige nga kafo uyeshwanike uteknyei o kuma ni ngoni ba jira sa kafo awo kosaina to abu sheratigu ko ni ya jira kafo to ni yere jeledo o ba jira kafo Ibrahim Boubacar Keita sebe koro jera ni munye sebanye anyemi za lo ka bollende pendant kono akabi bolla Karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don Les Échos wele Mariam Kulubali nin y'ale ka fasiri ye Bamara Mukumu min ye politiko bunakun ye hali bi an bɛ taa ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni jɛrɛjɛkulu kura ale bangira min ye politiki hakilina ni kungilenna baara ye dongo dɔ i b'o de mɛn an ka jamana in kɔnɔ min ye juma tɛmɛnen ye kunnafonidilaw tɔgɔlasoba kɔnɔ politikimaw farala ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ association kɔnɔ u farala ɲɔgɔn kan ni k'u ka laɲini boloda n'i y'a lajɛ nin tɔn in a ma bolibaatɔ caman o ye minnu tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnna CMT la CMT ale ye jɛrɛjɛkulu min sigira an ka masakɛ kalafili ɲɛkɔrɔla la ni hakili b'a la parti politique caman u farala ɲɔgɔn kan n'u k'u hakili ta ka da ɲɔgɔn kan nka hali n'u ma bɛn ko la ko kuncɛyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ u tora ɲɔgɔn bolo jɛ kɔnɔna la o tɔndenw o de caman nana fara k'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi n'o ye Ibrahim Boubacar Keita IBK Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 58 a baara ta ko a y'a bolo jan malidenw ye ni dun ye kow taabolo lajɛ min ye jamana sariya sunba ye ko de jaabiw bɛɛ bɔ ka ban jaabi tɛ min kɔfɛ o b'a yira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita a kɛra Mali masakɛ kura ye san 5 baara bɛ a bolo jamanakuntigi ko maa kelen ko man di ale kɛra malidenw ka jamanakuntigi nka k'ale kelen tɛ se ka baara kɛ a bolo maana bɔlen bɛ maa bɛ politiki kɔnɔna la maa minnu da tɛ politiki kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungara u kana u ka jɛ ka baara kɛ min ye ni maa bolilenw ye ka bɔ CMT kɔnɔ olu kɔni nana yira k'a fɔ ko janfa tɛ ɲɔgɔn kɔbila tɛ jamanakuntigi ka bolo jan ye ni ka ɲɛsin faso maliden kelen na bɛɛ lajɛlen ma waati dɔ kuma sera n'i ye jamana in lajɛ ko a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen bɛɛ min ye wariko gɛlɛya bɛ yen baarako gɛlɛyaw bɛ yen karamɔgɔ daba tungara ni ka taa bila bamancɛ wale o waralen bɛ an ka jamana in kɔnɔ nka k'an to farafarali la abada ko nin hakilina in kelen o tɛ sigi sen ka jamana in kɔnɔ o kuma ko olu nana lajɛ jamanakuntigi y'i bolo janni min kɛ olu ye politiki tɔnw kana u ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi minɛn kelen kunna o kuma k'olu sɔnna u ka sɔnni o kuma ko dɔwɛrɛ tɛ min ye Modibo Sidibe o janfali tɛ min ye CMT a ɲɛmatɔ olu janfali tɛ olu kɔni jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan Musa Sisoko ka kuma la n'o ye ɲɛma ye o kuma min ye Ibrahim Boubacar Keita u nata fara a kan a man'u bila min na u n'o baaraw boloda Mali ka hɛrɛ Mali ka bɛn ani Mali ka kelenya u bɛ se ka sabati cogo min na kunnafoni filɛ an ye min bɔ Les Échos kɔnɔ Mariam Kulubali ale ka sɛbɛnni don Boy Jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don a bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le challenger challenger nin y'a boli ko siɲɛ 1300 ani 13 ye hali maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔ a de ye ko Modibo El Fofana a ko di Modibo El Fofana ko a ka di n'a datɛ bila diɲɛ nɛgɛtɛna fiyewu ni sɔrɔ ani se kɛra sababu ye k'e yɛrɛ ka tɔ daakolon di k'a filenkolon di i k'a dɔn dakan jugu RPM an bɛ donni minɛ ko bi nin parti politique i yalima ɲɛngoya ni hasidiya yɛrɛ de kɛra sababu ye min ye tɔn ye k'a sigi a sɛzabara kɔnɔ wa ɲininkali tomi bɛɛ a ko min ye député kalafili ye o man jan bilen fiyewu o min ye député sigilen ye kɔrɔlen minnu bɛ yen i k'a dɔn u b'a fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen de gɛn maa kura minnu kɔni ye suɲɛni kɛ ni ka kɛ nafolotigi ye i k'a dɔn u b'a fɛ k'olu de suma minɛ sa ka olu kɛ député kuraw ye kɔrɔlen minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ko k'an sɛbɛ kɔrɔ tɛ fasiribaa ko i k'a dɔn nin ko in kɔni a kɛn bɛ zani kelen ye sabula bɛɛ lajɛlen bara k'i kɔ don i k'a dɔn RPM kɛn bɛ tɔnkolonba ye bi a ko misali i k'a dɔn Duwawu furanjɛ in na Segukaw ka député min ye Abidini Kumare ye i k'a dɔn ale ye wala sɛmɛ wala sɛmɛ k'u tɛ dɔwɛrɛ ye sabula sibiri don yɛrɛ Octobre tile 6 a ye sɛbɛnni in kɛ ni ka bɔ Balaza kɔrɔ ka na Bamakɔ i k'a dɔn ka na sɛbɛnfura in di k'a fɔ ale jɛnna parti kɔ député 2 ka bɔ Keɲeba i k'a dɔn député 1 ka bɔ Kolokani nin bɛɛ lajɛlen ye a ka sɛbɛnfura kɛ k'a fɔ n jɛnna parti kɔ u nana jira k'a fɔ min kɔni ye RPM ye dabalijugu ni fɛɛrɛjugu min digɛlen bɛ ɲɛmaaw bolo min kɔni ye k'olu yɛrɛ de gɛn ka bɔ député la maakuraw ka se ka don a k'i k'a dɔn o ye ko ye
min ma bɛn u ma Sikaso commune 4 na i k'a dɔn nin député bɛɛ lajɛlen wala sɛmɛ Fasiriba ko a ti da dɔsokɔrɔ la sɔnsɔrɔ cogo kɔ a ko k'a sababu kɛ mun ye sabula sɔmin kelen don k'a fɔ dɔw kɔni kɛlen bɛ ka wari caman di parti yɛrɛ ɲɛmaaso caman de bɛ yen min faralen bɛ maa dɔw kan député kɔrɔ minnu bɛ yen k'olu kɛ maa mango ye ni ka nkalon caman d'u la ko u ma wuli ka jɔ de kɛ i k'a dɔn u fari fara kosɛbɛ i k'a dɔn député sigi san 5 tɛmɛnen na o tuma f'u ka yɛlɛma n'a ma ɲɛ o kɔsa o tuma maa ta bɛ kɛ jɔnmusoba ye nka a dalakilisi o t'i ta ye n'a ma ɲɛ o kɔ o tuma anw n'an ko don parti la Fasiriba ko a ko Ibrahim Boubacar Keita ka nin sigili filala i k'a dɔn a tɛna kɛ hɛrɛ ye dɔw ma min ye a yɛrɛ nagakɔrɔmaw ye sabula gɛlɛya dama min dalen bɛ ni ka da ɲɔgɔn kan k'u sɛgɛrɛ i k'a dɔn an na ɲɔgɔn du fo ɲɔgɔn k'u ge a ko laban bɛ sɔn ka ko ye a ko k'a sababu kɛ min ye nin fɔn fɔ filɛ ni nin ye wala sɛmɛ nin ji t'a bila nin bɛɛ lajɛlen bɛna wuli ka jɔ kɛ parti wɛrɛ la walima ka wuli ka jɔ ka min ye kolo yɛrɛ ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Lamini Tera ye o fana ye député ye min fana bɔra parti la i k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ nin janfan jugu in kɔni ye ɲɛfɛla de ye nin janfan jugu in ye parti ɲɛmaaw ye ani RPM yɛrɛ ɲɛmaaso sabula Ibrahim Boubacar Keita a n'a kɛ a tɛ ko caman galama a ko min tɛ bila ko ye min ye Bafodigi Jalo ye o min kun ye sɔmina k'a dɔn k'a fɔ RPM kelen bɛ ka janfa dɔ kɛ a ka liste kan kabini san 2017 o y'a yɛrɛ ta a ko kuma an bɛ don min na ko bi min ye Novakolo tile 25 ye i yalima i k'a dɔn maa na sɔrɔ bilen ayiwa min na wuli ka jɔ kɛ wa i k'a dɔn ɲininkali tun bɛ bɛn n'o tɛ min ye Bafodigi kɔni o ye Ala minɛ sa min kɔni ye commune 4 na liste min n'o ye parti yɛlɛma ye i k'a dɔn ale Ala minɛ ka taa i ta da olu kɛrɛfɛ ani Musa Mara olu na wuli ka jɔ kɛ a ko an bɛ don min na ko bi min ye Gejuma Sa Nɔgɔ Sikaso Yakuba Michel Kɔnɛ Sikaso Ibrahima Amadou Diko Gawo ninnu bɛɛ lajɛlen wala sɛmɛ ka lettre kɛ i k'a dɔn ayiwa hali bi n'a ka bɛ a ban tɛ koyi sabula ko in bara ka taa dɔɔni ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma RPM a laban kɔni kɛra partisan ye parti min kɔni ayiwa ni jɔsenba yɛrɛ t'a bolo bilen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zaalu ka bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ waati na bɛ tigɛ don procès verbal ayiwa Abdoulaye Gindo nin y'ale ka fasiri ye an ka taa kalanko la ko jɔn de kɛn bɛ ka ninnu ka nafolo ka sira la karamɔgɔ daba tɔgɔra n'i y'a la fasiri kɛ ba a ko kabini kalanta o sera nin an ye o jɔkun kelen na min ye association des écoles privées agréées du Mali olu ka kalan ma ta ban o sabu ti dɔwɛrɛ ye nafolo min ni jamana kan ka bolo don a ka wagande kɔnɔ ka d'u ma o balan bɛɛ e k'a lajɛ jamana kuturu min ye miliyari 11 karamɔgɔ daba tɔgɔra kabini san 1 e fɛn ma bɔ o la ko o na kɛ ban ye Abdoulaye Gindo ko n'i ye a lajɛ min ye ni kalanso n'u ye ni olu de kɔni bɛ ŋɔni bɔ jamana ɲɛmaaw senna kalanbolo caman na sabu denmisɛnninw mana defu sɔrɔ olu ka orientation u bɛ bila ye o kuma jamana ɲɛmaaw u bɛ a lajɛ ni ka musakanin wa ko musaka in fasiri kɛ ba ko o bɛ kɛ sababu ye min ka lakɔli karamɔgɔw ka sara ɲɛnabɔ u bɛ so minnu kɔnɔ luwanse la k'o ɲɛnabɔ courant ni impôt ni ka tila ka taa a bila min ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ wariw u doncogo ani u munumunucogo la o kuma ko nafolo ye a jɔyɔrɔ belebeleba bɛɛ miliyari 11 kalo 9 wari o kuma ko dɔrɔmɛ 1 ma bɔ a la ba a baara ta juru kanibaliya tɛ ko ye ni association u y'u sen dɔ ni k'u bolo dɔn min ye jamana ɲɛmaaw ye ka munumunu salo kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko kala tɛ ka don u ɲɛna ka bɛn n'u ye nka u fana nana lajɛ n'o ye association des écoles privées agréées du Mali n'a dun ma k'a fɔ kalan tɛ se ka kɛ abada nafolo kɔ hali k'a da jamana ɲɛmaaw bɛ denmisɛn minnu bila ka taa kalanso kɔnɔnaw la k'a ye kan ka di olu ma tableau u kan ka sigi o kan wa min ye classe kɔnɔna ye a man ka kalan man ka kɛ dibi la o kuma yele mun kan ka mɛnɛ o facture bɛɛ lajɛlen juru bɛ yen o kuma an k'a lajɛ an ka baarabila kɛ o baarabila min hakilina tar'u fɛ karamɔgɔ daba tunkara o de ma bɛn abada gouvernement ma sabu ministre mun bɛ bi n'o ye Abdou Timbe ale kɔni nana ni jɛrɛjɛkulu bisimila ni k'u da don sɛbɛnfuraw la k'a lajɛ a baara ta aw ka jɛrɛjɛkulu aw ka juru bɛ jamana ɲɛmaaw la o ye tiɲɛ ye o kuma ko Samba jo tɛ ko dɔ la a tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ min ye baara ye k'a bila pepewu wa ko kɔlɔlɔ mun b'o la k'u b'o dɔn wa u ko k'u b'o dɔn ministre a y'a ɲini tuguni a ko juru mun filɛ nin ye gouvernement la ban tɛ mankun tɛ gouvernement a b'a ka su fara tile kan jango ka se k'a ka juru in sara wa ko abada maa si ka dɔrɔmɛ 1 o tɛ to gouvernement la o kuma an b'a ɲini aw fɛ a ka don classe kɔnɔ
ni jɛrɛjɛkulu ɲɛmaw o y'u sigilen to ministre ɲɛkɔrɔ a baara ta anw bɛnna kan mun kan n'an tɛ ɲɔgɔn janfa o de ye an ka miliyari 11 n'a ma ta ka d'a ma abada an tɛ don kilasi kɔnɔ min ye ni jɛrɛjɛkulu ani ministre karamɔgɔ daba tunkara u ye ɲɔgɔn sɛgɛn kosɛbɛ a ma ɲa min kɔ ministre kɔni ko nin ye babali kuma de wa walima nin ye jamana yɛrɛ ka hakilina de wa a ko ni jamana kɔni ɲɛna waati sera maa o maa n'o de kɔni ma don kilasi kɔnɔ ni ka taa kalan kɛ denmisɛnninw kunna o tuma an bɛ sariya ta i kama ni k'i ka kalanyɔrɔ datugu o kuma min fɔlɔ filɛ min ye ni association ma n'o ye association des écoles privées agréées du Mali u ko a baara ta n'u bɛ jɛn u bɛ jɛn o ye ni gouvernement m'u ka nafolo di maa kɔni tɛ don kilasi kɔnɔna la kumakan in na bɔ wa walima kumakan ye babali kuma don wa bɛɛ lajɛlen n'i sigi k'a lajɛ nka an bɛ waati min na ko bi association kɔni sigilen bɛ a kuma da kan n'u ka miliyari 11 ma ta ka d'u ma wa k'u bolo tɛna maga lakara la ɲinan san kɔnɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ procès verbal Ablaye Gindo ale ka sɛbɛnni don Boajabate n bɛ n bolo bɔgɔ ka don a dɔw bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la boussole Boajabate sufɛ kɔnɔ n'i y'a wulilen ni fɛn ma to a la i b'a sɔrɔ a tunna fɛn na Yakuba Danbɛlɛ Yakubu ko a ko min ye Ibrahim Boubacar Keita ye i k'a dɔn jɔn la a k'an ka jɔrɔ da ye maa minnu dalen b'a bolo k'a dɛmɛ a ka baara la ni galabu danya bɛɛ walima baara dɔnbaliya yɛrɛ bɛɛ a bɛna ni dusuma kasi de ye kosɛbɛ a bɛrɛ taa i k'a dɔn jamana in bɛ dangan min na min ye sirako ye ka taa se i k'a dɔn an ka jamana yɛrɛ dɔnni bɛrɛla i k'a dɔn a gɛlɛyara o de maliden caman dimi hali nisɔn mana diya cogo o cogo i k'a dɔn n'i bolila sira dɔw kan min ye Mali yɛrɛ kɔnɔ walima Bamakɔ a ko i k'a dɔn a dusukasi fanga ka bon kosɛbɛ a b'i bila miiri caman ani hakili caman na ka se ka nin ko ninnu ɲɛnabɔ ka se k'a baara kɛ jamanakuntigi kelen tɛ se a bɛ maa dɔw de ta a nɔfɛ olu bila cafin na u k'olu de ma ko minisiriw minisiri dɔw bɛɛ a ko jɔn ko a la ayiwa fɛn dɔw fɔli a bɛ fisaya kosɛbɛ a ko hakili ɲuman ni ka baaraw ta ni hakɛ ye min bɛ se ka to jamanadenw bɛ lafiya cogo min jamana in bɛ dangan min na maanifin dimi man go sabula dusukasi ani sɔndiya bɛ maa caman na jamana sɔrɔbolo yɛrɛ sigilen bɛ sen ka kangara a ko i k'a dɔn k'i bɔ a la dugu furanjɛw ani dugu kɔnɔnaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔra ko siraw bɛɛ lajɛlen tigɛtigɛlen don i k'a dɔn mobili kolo bɛ tu dingɛ kɔnɔ don o don i k'a dɔn ka mobiliw kari-kari ka t'u da kɛrɛda fɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ fara dusukasi kan a bɛra sa min ye Ibrahim Boubacar Keita ye a dun kun ye hakilina ɲuman sɔrɔ sabula wari kasabi caman dɔ bilalen bɛ siraw dilali ani siraw labɛnni kama a ko taara k'a kalifa Madame Traoré Seynabou Diop ma Madame Traoré Seynabou Diop hali n'o y'a sɔrɔ san duuru fɔlɔ in na maa caman ye jateminɛ kɛ k'a fɔ wulikajɔw nabolo da i k'a dɔn baara na ɲɛ nka min kɔni ye tiɲɛ de ye a tɛ ɲɛ o yɛrɛ fɔli kɔ galabusa ani baara dɔnbaliya min yɛrɛ nana dɔn kɔsa in na fana o de ye wari dunko ye a ko yalima maa kelen bɛ se ka nin kɛ cogo jumɛn in na minisiri n'a fɔra ko ayiwa min ye siraw ye sira kɔni ye ayiwa bɛɛ ɲɛ b'a la i k'a dɔn nkalontigɛ ka tigɛ ka da la koyi a ko n'i ye Bamakɔ furanjɛw yɛrɛ ta k'a lajɛ dingɛ tigɛlen bɛ hadamaden sira bangara minnu kan o kɔni ye bɛɛ lajɛlen de nisɔngoya wariba kule dun dalen don ka di Seynabou Diop ma Seynabou Diop ka nin wariba kule a bɛ taa min sira tɛ dilan i k'a dɔn min ye fiyɛfiyɛw ye o cɛ ma bɔ i k'a dɔn ji kelen bɛ ka dankari kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen la fa bɛɛ lajɛlen la a ko nka ni ko mɛnna ka mɛn dɔw laban u bɛ kuma maa dɔ bɛ Seynabou Diop yɛrɛ kɛrɛ la i k'a dɔn de laban ye kuma fɔ sɛbɛnnikɛlaw ye u ko a bɛrɛ ta muso min filɛ nin ye a da dennen don a ka kuma man jan nka a da dennen bɛ ko caman kan ka sababu kɛ i k'a dɔn wari dunko dɔ wulilen b'a nɔfɛ sabula sugu bulo n'a fɔra k'o ka ci i k'a dɔn société dɔ bɛ yen i k'a dɔn o b'a yɛrɛ nagakɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka di o entreprise de ma fasiriba ko a ko entreprise caman de bɛ wuli ka jɔ la sira dilanko ani dingɛw bɔli kabini san 2019 dɔw y'u ka taxi bɛɛ lajɛlen sara k'a ban entrepreneur dɔw bɛ yen olu y'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban k'u sigi waasa baara ɲuman na kɛ cogo min na nka Seynabou Diop ni dɔw bɛ nin bɛɛ ko la nin wariba kule in dalen b'u bolo k'a ŋanamu i k'a dɔn baara yɛrɛ tɛ se ka kɛ abada fasiriba ko a ko awa hali min ye dingɛ kɔnɔnaw samani kɔsa in na ko in yɛrɛ nana dɔn min senfɛ i k'a dɔn ayiwa min ye kabala i k'a dɔn ji bondoba dɔ bɛ yen a fɔra ko ka taa ji in sama k'a sarada ni ka ji in bɔ dingɛ kɔnɔ a ko waasa siraw u bɛ se ka lafiya cogo min a ko i k'a dɔn sugubulonko a ŋanamu barika bonyana kosɛbɛ min ye kalabankɔrɔ o siraba kelen fana a fɔra ko ka labɛn kɛ yen o wari ko fana i k'a dɔn o ɲɛ ma se ka don abada
yalima maa a bɛ se ka bana furakɛ ka sɔrɔ i ma bana sidɔn cogo di abada a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko malidenw ka sɛgɛn ani malidenw ka ɲani minisiri minnu bɛ ni sɛbɛko t'u la n'u ka wulikajɔ man bon olu de bɛ jamanadenw ɲɛ don jamanakuntigi la ni ka taa mafiyɛnya ka sababu kɛ mun ye jamanakuntigi se kɔni ye min ye o de ye wariba kulen ɲini ni ka n'a da a ye nin baara in kɛ a ye nin baara kɛ nka n'i ma sɔn o baara kɛli ma i y'a dɔn kɔni e de kɔni kɛra sababu ye ka kungo se jamanakuntigi ma a ko n'o tɛ a tali gouvernement in na sen na dɔwɛrɛ kun tɛ koyi sabula a fɔra ko yamaruya na d'i ma baara minnu ma se ka kɛ i ka se k'a tɛnku san 5 in na o san 5 daminɛ jamana yɛrɛ bɛ dingɛ kɔnɔ dingɛ min n'a barika ka bon kosɛbɛ sarako sababu la a ko nin minisiri damadɔ minnu bɛ kɛ sababu ye min ye jamanadenw ye k'u dusu kasi ni k'u su ka bila jamanakuntigi la nin kun ye sɛbɛn ye Yakuba Danbɛlɛ ka sɛbɛn don an ye min zalo k'a bɔ la busɔli kɔnɔ a ka bi bɔli la ne bɛ tigɛ don karamɔgɔ dɔ b'a tugura focus nin ye AMT ale ka sɛbɛnni ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura ko ka Bamako ville propre Bamako ville coquette min ye jamana ɲɛmɔgɔ Fasirikɛba a ko nin ye kumakan kura ye sabu n'i y'a jateminɛ an ka jamana in jamakulu o de cayara kɔnɔ kosɛbɛ don bɛɛ maaw na bɔ wulakɔnɔnaw la ni k'u kun kɛ an ka faaba kan n'a dun fɔra ko capitale i b'a fɔ ko dugu cɛ ɲuman n'a fɔra ko capitale i b'a fɔ ko dugu nima yɔrɔ belebele nka ko n'i ye anw ka Bamakɔ capitale du Mali ta karamɔgɔ dɔ b'a tugura Fasirikɛba ko a bɛ jigin waro si ma k'a daminɛ an ka jamana sirabaw i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na ni ka taa bila jamana baara yɔrɔ écologirinw la jamana ɲɛjɔyɔrɔw ani fiɲɛ sama yɔrɔw la ko jamana n'i ye a lajɛ k'a bɛ mɔgɔ jigin waro kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaaw u ye a lajɛ min ye hakilina kuraw ye ka se k'o baara kura boloda nka hakilina taara ka se ka fɛn minnu sɛgɛrɛ o de ye ka se ka sira belebeleba k'olu walankata ni ka tila ka militaire minnu bɛ duguba in kɔnɔ ko k'u bɔ dugu kɔnɔ o hakilina kura min tali filɛ nin ye o tɛ kuma kura ye n'i y'a jateminɛ kabini 1995 min ye lajɛ dɔ senfɛ an ka jamana in kɔnɔ da magara o la a baara ta min ye sɔrɔsikanw ye ka taa bila polisikanw ani gardikanw olu mun ka ca an ka capitale kɔnɔ ko k'u bila kɛrɛfɛ k'u bila kɛrɛfɛ hali ni ba kuma don a kuma la k'u bila kɛrɛfɛ o ye k'u gwɛnde yɔrɔ ɲɛnama ka jɔ u ye dugu kɔfɛla la ni yɔrɔ belebeleba fɛrɛlen jɔra olu bi fɛrɛ maa minnu bɛ duguba kɔnɔ olu fana bi fɛrɛ ayiwa kuma la tiɲɛ tɛ ban n'a fɔra ko bila kɛrɛfɛ dɛ n'a filala kɛrɛfɛ o taa an yɛrɛ bilalen kɛrɛfɛ n'a fɔra ko k'u bila kɛrɛfɛ k'u bɔ dugu cɛmancɛ la da yɛlɛma tɔgɔ don k'u bɔ dugu cɛmancɛ la wala kuma ɲɛna ni ka taa dugu galagada o de ka ɲi a ka ɲi sisan kuma ɲɛna sisan karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye Fasirikɛba a ko a baara ta e ka Tomikɔrɔbugu lajɛ ni sɔrɔsi tɛ tulonkɛ ɲɔgɔn ye naam Tomikɔrɔbugu ko n'i y'o ta k'o lajɛ a ko min ye kan belebele 3 o bɛ min ye gardikan ye ka taa bila gendarmerie 2 la a ko nin bɛ maa hakili jigin fɛn dɔ la an ka taa Jikɔrɔni Para tuma min na san 2012 finitigilakaw yɛrɛ dama u karila ɲɔgɔn na o tuma ka sigi a gɛlɛyara kosɛbɛ Jikɔrɔni Parakaw ma karamɔgɔ dɔ b'a tugura maa caman y'i da i ma sɔnna tile damadɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen ye misaliw ye min ye jamana ɲɛmaaw ye nin waati kɔnɔna la u ye fɛɛrɛ kura minnu ta n'o ye siman directeur kuraw ye o de ye ka se ka jamana in kɛ an bɛɛ lajɛlen sago ye ni ka jamana in ka a kɛ yɔrɔ salenbaw ye o de kɔnɔna la fo polisikanw gendarmeriw ale ni gardikanw ko k'a bɛɛ cɛ ni ka bɔ capitale kɔnɔna la ni ka taa n'a ye dugu galakadaw la o bɛ kɛ sababu ye baara bɛ se ka nɔgɔya finitigilakaw bolo wa o finitigilakaw olu tun dagalen bɛ yɔrɔ minnu na wa ko jamana bɛna fɛɛrɛ ni dabalikuraw ta ni ka se ka so kuraw k'a jɔ yen so minnu bɛ yen n'a bɛna kɛ magama ni karama ye ni k'a ɲɛsin jamana ale ka ɲɛda sabatili ma a ko nin kumakan in a bɛ da kɔnɔ kabini waati jan nka ko ze ni siga kɔni tɛ min na karamɔgɔ daba tunkara a ko in a bɛ se ka bɔ a sira fɛ sabu jamanakuntigi n'o ye Ibrahima Bokari Keyita ye o tuma ko a ye sira di a ka minisiriw ma jan ko minisiri mun ɲɛsinen bɛ dugu a cɛtigɛ cogo ma a ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye jamanadenw ye u bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ cogo min na kunnafoni filɛ an ye min bɔ focus kɔnɔ AMT ale ka sɛbɛnni don bɔ jabatini ye a ma se maa kɛ o kɔnɔnafɛn ɲininkali kɛ bi tile kɔnɔna la balan kutugo bɛ di bɔ jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don an bɛ kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire mun bɛ yen min ye Ibrahima Amgeyi nin y'a ka sɛbɛnni ye a ko di a ko yalima bɛnbaliya yalima dugu jɛra sariyatigiw ni ɲɔgɔn cɛ wa i k'a dɔn syndicat bolo 2 u ye kangari da kɛ sabula u sɔminen don k'a dɔn k'a fɔ min ye Nuhu Tapili ye Nuhu Tapili a b'a fɛ ka janfa kɛ ni ka ɲɛsin a wa syndicat bolo 2 ma kunnafoni i k'a dɔn a sɔrɔla sibiri tɛmɛnen Octobre tile
6 min ye syndicat bolo 2 min be saratigiw kunna u ye ɲɔgɔn ye kɛ syndicat autonome de la magistrature SAM syndicat libre de la magistrature SILIMA u bɛɛ n'a kan k'a fɔ ŋunuŋunu kuma min ani kuma min dulonnen bɛ sanfɛ i k'a dɔn min ɲɛsinen bɛ cour suprême président ma min ye Nuhum Tapili ye i k'a dɔn u bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli don ka jateminɛ kɛ sabula kunnafoni u yɛrɛ y'a mɛn kunnafoni di sɛbɛn dɔ la n'o tɛ k'a fɔ sɛbɛnni jɔnjɔn kɛra ka ɲɛsin u ma k'u ladɔnniya o tɛ o kunnafoni kɔni mɛnni wajibi don u ka sa u ka taa sɛgɛsɛgɛ a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ somingelen don k'a fɔ min ye Nuhum Tapili ye o ye kunnafoni di dɔ kɛ kunnafoni di in tɛ dɔwɛrɛ jira min ye u kelen bɛ ka baara bila min bolo da i k'a dɔn a ka jɔ sabula a bɛ ne ka kɛ sariya sɔsɔ ye fasiriba ko a ko Silima o ɲɛma n'o ye Adi Maki Sali ye Samu ɲɛma o ye Badara Alu Nana Kase nin bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan kunnafoni ngolo ka giri kosɛbɛ sabula cour suprême président ni kuma in bɔr'o da nka min kɔni ye kalaba ye u kɛlen da k'a tora ka sabula u ma sɛbɛn sɔrɔ walima Tapili yɛrɛ da k'a f'u ye nka n'u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa dɔn k'a fɔ wulibali don tiɲɛ don i k'a dɔn Tapili a ye janfa kuma min fɔ u na fɛn fɔ a ye a bɛ min fɔ a ma n'o tɛ u y'a jira k'a fɔ olu ka baarabila u bɛ sariya de kɔ sabula ɲinifɛn min n'u kɛlen bɛ k'a bolo da u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn gouvernement ka wa lapatobaliya ani gouvernement k'i ɲɛtugu o kan o de ye baarabila in sababu ye o tuma olu ma sariya sɔsɔ kɛ u ma janfan kɛ u bɛ fɛn min kan k'a ɲini i k'a dɔn u ka hakɛ don wa a ɲini jugu de ye nin ye sabula u yɛrɛ ye saratigi ye nka min kɔni ye koloba ye n'a fɔra k'o b'i fosi min ye Tapili ye o kɔni bɛna kɛ janfanba de ye janfan min n'u yɛrɛ laban u na Tapili sigi ayiwa i k'a dɔn dɛgɛnɛ bilen kan walima digiɲɛso da la nin kun ye sɛbɛn ye Ibrahima MG ka sɛbɛn don an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la le Zeko wele karamɔgɔ daba tunkara ne bɛ n tigɛ don AS nin ye ale ka fasiri ye an ka taa Kalabankoro polisiso la karamɔgɔ daba tunkara min ye fasiri kɛ ba a y'a yira k'a fɔ nin man di fiyewu sabu min ye finitigilakaw ye u ɲɛ ngɛnɛ bɔn bɛ ɲɔ la e ka nin lajɛ ni sergent de police n'o ye Abdurahmane Bagayogo karamɔgɔ daba tunkara ko mun de wulila a n'a ka kɔnpoli cɛ a bara ta ni dun ko fini i b'a fɔ ko kungosi n'i ko fini i b'a fɔ ko muɲu i b'a fɔ ko sabali wa i bɛ tila k'a fɔ ko bonya nka min ye finitigilaka ye ni ka bolo fila yanga n ti maa lamɛn min ka di ye n b'o kɛ a bara ta ko Mali fini a hakilina yɛlɛmana Abdurahmane Bagayogo karamɔgɔ daba tunkara jala mun dan bɛ a disi la an ko a ma ko sergent ni sergent yi a bɛ maa min ka hukumu kɔnɔna la o de ye commissaire principal n'o ye Mamadu Munkoro ye Munkoro o kuma ale dana taara ka d'ale kan ale ni a jɛɲɔgɔn u ka baara kɛ polisi tɔgɔ la nka o baara in bɛ sen na min kɔni ye sariya kan sɔsɔ caman ye o de bɛ ka bange commissariat de police in kɔnɔ fasiri kɛ ba ko a baara ta ko commissaire ka kuma na koyi a ko gɛlɛya dɔ bɛ ale ka commissariat kɔnɔ ɲɔgɔn lamɛnbaliya wa ko gɛlɛya dɔ b'ale ka commissariat kɔnɔ min ye jɛrɛjakulu ye o kuma ko a baara ta k'o to cakɛyɔrɔ la abada ko cakɛyɔrɔ ka ɲɛta o kuma o sabatili ka gɛlɛn janko samarabatigiw olu ka ɲi ka don da kelen de fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ u ka ɲɛmayaso ni k'o lamɛn ka tugu o kɔ n'o y'u bila min na u b'o bato n'o m'u bila min na abada u sen man ka y'o la janko u da kan ka don a la fasiri kɛ ba ko a ko min kɔni ye sergent Bagayogo ye o kuma ko waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale ka ɲɛma mana bila min na a t'o kɛ ɲɛma ma bila fɛn mun na ko de y'a ka kɛwalew ye o kuma ko hali ni a tɛ baara la sufɛ o kuma ko maa minnu ka di a ye a b'u wele ka na sabu ale bɛ syndicat la sabu polisiya kɔnɔna la maa minnu bɛ syndicat la i b'a ye k'a fɔ olu mago tolen bɛ ko caman na o kuma fanga bɛ u la kosɛbɛ o kuma ale bɛ syndicat la a n'a jɛɲɔgɔnw ko u bɛ n'u sigi commissariat de police gaba kɔrɔ u b'u ka réunion kɛ su arabakunjo fasiri kɛ ba a ko o réunion mun filɛ nin ye abada ni yamaruya ma bɔ i ka ɲɛmaw yɔrɔ maa man ɲi ka dalajɛ réunion la o tɛ finitigilakaw taabolo ye o kuma min ka di ye n b'o fɔ min ka di ye n b'o kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ commissaire ye a ka sergent to o hakilinaw de la yɛrɛsago kɛ o kuma a y'a gulon gulonni in tile 10 ko a sen kana don commissariat da fɛ karamɔgɔ daba tunkara o kuma bɔra don min na kɔnpoli da kɔnɔ n'o ye kɔnpoli Mamadu Munkoro ye o kuma a fɔra ka ɲɛsin maa min ma n'o ye Abdurahmane Bagayogo ye baga ko abada o ye ale ka
dela ye o kuma o tɛ ale ta ye ale kɔni maama le gulon bi maama le gulon sini ko sabu walasa ale ka ɲanki ko fo ka bɔ o kuma polisi sunba la n'o ye direction générale ye o kuma ko abada ale ka compole tɛ se k'ale gulon o kuma k'ale bɛna baara kɛ bi a bɛ baara kɛ sini compole fana ye ntana gosi fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kuma ni ale de ye sergent Bagayogo ka ɲɛmaa ye o kuma min ye ɲɛmaaw ye o k'o fɔ ale ye Bagayogo ko a ka gosibaliya n'i ko k'i bɛ kuma fɔ a fɔcogo la sabu fasirikɛba a y'a jira k'a fɔ ko il est indiscipliné n'i ye Bagayogo ka gosibaliya lajɛ fasirikɛba a ko o de ye compole munkoro ka dusu sɛbɛkɔrɔ bɔ kosɛbɛ o kuma a ko ale ye tile 10 min di Bagayogo ma ni Bagayogo kɔni ye baara kɛ commissariat kɔnɔ o kuma jɔyɔrɔ min b'ale bolo o kɔrɔ ko jɔyɔrɔ lankolon don kuma min kɔni ɲɛmaaw ye u k'ale fana ka kuma laminɛ ko gansan tɛ Bagayogo bɛ yɛrɛsago kɛ minnu na commissariat kɔnɔ wa ni ɲɛmaaw m'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko nin tɛ ɲuman finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ les échos kɔnɔ a ka bi bɔli la Bojo tɛ ne bɛ n bolo buga ka don n'o bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛnfura in bigoma bila bɔli la nin y'a bɔli ko 2714 ye Maliki Jalo Janɛmɛ Maliki Tuama nin y'a ka fasiri ye Buwa Jabate n'i ye namasurugu ye dibi la fɔn fɔn b'a nɔfɛ o y'a yɛrɛ den ye a ko min ye walanda ye kana bɔ dɔw da k'a ma bɛn lɔkɔliso min n'a to a dalen bɛ Mamadu Lamini Jara la a ko i k'a dɔn jɛgɛ kɛnɛ de bi panpan lɔkɔliso kuru kɔnɔ a ko min ye Bakɔ Jikɔrɔni ye commune 4 na nin groupe scolaire Mamadu Lamini Jara a ko ɲina samiya kɛra walankata ye min ye Bajiba Jara ye a walankatara ka na ji jɔ siradaw la ka na ji yɛrɛ jɔ lɔkɔliso fantan 4 bɛɛ lajɛlen na n'i ma ɲɛ i bi don lɔkɔliso kɔnɔ fo i k'i ka kulusi senda firu a ko o yɛrɛ t'a juguma ye koyi i k'a dɔn denmisɛnw olu kɔni bi to ka ayiwa ndole de da min ye jɛgɛ ye i k'a dɔn dɛbɛ ni manɔgɔ kɔni u bi tile k'u tɛgɛ da u kan ka taa don fo kilasiw kɔnɔ kuma min a fɔra octobre kolo tile fɔlɔ ye walandanw ye groupe scolaire Mamadu Lamini Jara min ye lɔkɔli karamɔgɔw ye an'u ka ɲɛmaaw u ye jateminɛ kɛ min kɔni ye lɔkɔlidenw bilali ye o waajibi ye sabula nin jiba kule maa tɛ ka kalan kɛ nin fiyewu Fasiriba ko a ko i k'a dɔn kunnafoni dara min ye Robert Sidi Bekayi Kanute ale de ye directeur école A ye groupe scolaire Mamadu Lamini Jara maire ani ministreso min n'a bɛ kalanko kunna ka taa se centre d'animation pédagogique bɛn kɛra ka yanni ɲɛ ka sɔrɔ nin ko in na o tuma lɔkɔlidenw ka taa so fɔlɔ Fasiriba ko a ko lɔkɔliso in yɛrɛ lɔkɔliso kɔrɔba don a tɛ ɲɛ bilen fiyewu fo lɔkɔliso in yɛrɛ de ka ci ka so kura wuli k'a jɔ n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen na kurun ɲina i k'a dɔn denmisɛnw u laban tɛna kalan kɛ a ko n'i ko ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye ba ɲumankɛ dɔw bɛ yen i n'a fɔ Hamadi Sangare ale ye président association jeunesse alternance AJIA i k'a dɔn camion bɛnni caman b'a bolo min ye bɔgɔ ye a y'a donninko 12 de kɛ juma tɛmɛnen ka na a sɔsɔ i k'a dɔn voyage 30 bonyanko a bɛ ni ka so ma hali bi n'a ka bi i k'a dɔn ji jɔlen bɛ i k'a dɔn lɔkɔliso kuru kɔnɔ a ko ayiwa min ye lɔkɔliso in ye lɔkɔliso kɔrɔba don tiɲɛ don san o san jamana bɛ kasabi dɔ di min ye lɔkɔliso i k'a dɔn labɛnni koko kɔrɔw k'u mun walima ni ka pɛntiri k'u la a ko nka groupe scolaire Mamadu Lamini Jara Bakɔ Jikɔrɔni a ko i k'a dɔn koko jɔ tɛ fɛn ɲa na bilen koyi lɔkɔliso in yɛrɛ de a bɛ dingɛ de kɔnɔ fo k'a bɛɛ lajɛlen ti ayiwa ni ka segin kogow kan ni ka segin lɔkɔlisow kan a ko an bɛ don min na ko bi min ye kalan ye a tɛ se ka sabati abada fo k'a sɔrɔ denmisɛnninw nikun lafiyalen bɛ fo k'a sɔrɔ kalanyɔrɔ yɛrɛ i k'a dɔn degunda la n'o kɔni tɛ kabini a kɔni fɔra denmisɛnw ma a ye taa so i k'a dɔn ji ka ca kilasiw kɔnɔ denmisɛnw sina ka ndolenw ta ten i k'a dɔn jɛgɛ kɛnɛ u ka sin k'u tɛgɛ da ni ba fara a bɛ walankata o ne cɛ nkɛ nin kun ye sɛbɛn ye Maliki Jalo ka sɛbɛn don an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la kosɛbɛ Buwa Jabate i k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan i k'a dɔn mɔgɔw k'u hakili to a la groupe scolaire Daba Tunkara maa min Tunkara ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan i k'a dɔn lɔkɔliso k'a jɔ k'a ban min ye sangazo ye première année jardin d'enfant ka taa gosi fo min